CNSP sɔrdasiw ko Niger kura tɛ se ka waliya ni u ma faso cakɛdaw saniya fɔlɔ. O de kama kabini fanga d'Afrique kɛra juillet kalo tile 26 tɛmɛlen wagati bɛɛ u bɛ maaw lawuli minnu tun bi jamana bolo baara la n'a bɛ fɔ mettre fin aux fonctions. Bi sɔgɔma in na se kɛra faso ka nafasɔrɔ cakɛdaw olu ɲɛmaw ma directeurs généraux laseli sɛbɛn kɔnɔ u ma 17 de lawulila an ka colonel major Amadou Abdrahamane lamɛn o ko kan. Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie décrète CNSP ɲɛma ye a latigɛ article fɔlɔ cakɛda minnu bɛna fɔ nin ye olu ɲɛmaw ka baara jɔra bi. Kuranko cakɛda ɲɛma Société nigérienne d'électricité, Tajiko cakɛda ɲɛma Société nigérienne de pétrole, Tɛmɛnsira cakɛda ɲɛma Société nigérienne de transit, Jatebɔ cakɛda ɲɛma Institut national de la statistique, Siraw ladonni wari cakɛda ɲɛma Fonds d'entretien routier, musakaw bilayɔrɔ cakɛda ɲɛma Caisse de dépôt et de consignation, Balokow lakanali wari marayɔrɔ o ɲɛma Fonds d'investissement pour la sécurité alimentaire et nutritionnelle, jiw matarafali cakɛda ɲɛma Société de patrimoine des eaux du Niger, Dugujukɔrɔfɛnw cakɛda ɲɛma Société de patrimoine des mines du Niger, nɛgɛjurusiraw cakɛda ɲɛma Société nigérienne des télécommunications, loterie cakɛda ɲɛma Loterie nationale du Niger, balow marayɔrɔ cakɛda ɲɛma Office des produits vivriers du Niger, baaradegi dɛmɛsira cakɛda ɲɛma Fonds d'appui à la formation professionnelle et apprentissage, laseli baarakɛyɔrɔ cakɛda ɲɛma Société nigérienne des postes, charbon bɔ o cakɛda ɲɛma Société de charbon Danou Araren, sojɔ ani siraw bɔli cakɛda ɲɛma Société nigérienne d'urbanisation et de construction immobilière, maakɔrɔw ka wari lakanayɔrɔ cakɛda ɲɛma Caisse nationale de sécurité sociale, directeur général de la Caisse nationale de sécurité sociale. Ɲiningali minnu bɛ senna sisan dugu kɔnɔ o ye nin maa ninnu wulilen kɔfɛ yala CNSP na maa ladiri jɔnw sugandi k'u bila ninnu nɔ la walasa yɛlɛma na don kow la. Sigi kelen bɛ ka marabaga ɲɛma kura kɔnɔ o jaabi la. Fan dɔ gɛrɛfɛ kɔkanko jamanaw caman hakili sigilen tɛ Mohamed Bazoum ka ko la kamasɔrɔ kunnafoni caman carila a kɛrɛfɛmaw fɛ nin tile fila in na ko jamana ɲɛma in fari tɛ a cogo la wa ko sɔrdasiw tɛ ka sɔn a ka dɔgɔtɔrɔ kana a lajɛ ka da u kan ko kuran ani ji tigɛlen bɛ u kan wa ko balow tɛ k'u lasɔrɔ bilen a cogoya la. CEDEAO ye a ka kamanagan yira o ko la. Diɲɛ tɔnba ONU fana ko bi Bazoum kan kala bila joona joona fanga dafirilaw fɛ. Europe tɔnba o y'a lase k'u kala bila yani a kana kɛ nimisa ye. Nka halisa sɔrdasiw ma fɛn fɔ o ko la. Dugudenw de ko fɔ Mohamed Bazoum ni a ka denbaya fana ka a dɔn tɔɔrɔya min bɛ jamanadenw kan nin wagati in na CEDEAO ni UEMOA ka ɲɛɲiniw kosɔn. Nka sɔrdasiw kan ka o matarafa. CEDEAO ka laseliw kɔfɛ kunungo faranfɛra tɔnba Union africaine ko a jɛnna ni CEDEAO ka latigɛw bɛɛ ye u ye minnu fɔ u ka sɛbɛn kɔnɔ. Mahamoud Kabajakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger.